ville foli be kuma so kono mun yen dagolite de sanu be burama kulubali ko fo burama kulubali ni watina Espagne jamana la anne sikanyare abu sabna dira ni bela jelenga foli o be kuma so ngone ya abu sradanta ma be tatelia la o sobuge biye jumai bi ko ka chan abu mun yen nouvelle horizon be mbolo dombe boni aye mun sebeni keba sigata la o de demba konte abu demba konte akumala nouvelle horizon o kono ayira ka fo ko mun yen sombe belebele do o be na boloda muna be talike Union Africaine kan no be farafuna jere jokulu bayin ko fo ako ni menake asume bisaba ani woro nanyi wa abu abena ke jamana muna o de be Addis Abeba ko fo no ko fura ati Ethiopie faba ato ko fo wa abu kanyeshi osume bara muna abesina ibena ka fo ko munye jamana saba no be Mali Burkina ani kata fara munye Guinée Conakry kan munye ministre munu be no luka bara nation do jamana ni jamana wora ko nyana bolima abu savna dira ni dishiba saba ku ye nywan soro Ethiopie ko fe ta ku nti dore ferani dabali be sega sigi sien kan to muna Union Africaine kan some mumbe na ke wala samu ye sanction muno taleme kan jamana saba bela jilen ka segere sanction yi abesega wuli ka boni jamana saba kan to muna sebani ngala yaira ka foko ta ku nyu uye munye dema konti abu safna dira ayaira ka foko munye ni akli bala ni ko ni abena ke ni 36e sommet ordinaire des chefs d'état et du gouvernement de l'Union africaine abu ko sommet bele bele ko abena sigi juillet kalo février kalo ta ani sheki ani kana kunche février kalo kleta ani kononton wa abu safna dira ko abena ke Addis Abeba no be Ethiopie jamana okofo Addis Abeba ko sikata la ko abena kai sebani ngala ko ako kanyashi obara muna akanga ke munye Union Africaine fe ulika jode be sina ko sabuga munye Union Africaine anyema ya bulo nyere ma munya anyema ya bi ode Senegal ka ko masake no be Macky kofo abu safna dira ko ninkena nga aleka nga joro di munye komor masake ma ko aleka nga ke Union Africaine munye komor masake aleka nga ko onyema ye sebani ngala ko akuni duya jitemina ka laje Union Africaine ani katabla munye sida wala ni jamana saba ngulonendo abeni kana watini bo kabi munye fanga dafri akira ni jamana saba la ibena ka foko munye sida wo ani katafara munye Union Africaine ka ulukale meka nyangilita ni kan jamana saba bela jilenka asegere sabani ngala ko aku munye Mali Burkina abu ani katafara munye Guinée Conakry ka ulukono be wuli ka jola me domna ko bi chesiru be seka ketuko muna wala sa ubeseka bunya munye communauté internationale aka jafuka na bla Union Africaine na bela jile me seka bunya tanin ko ulu seka to muna oro akilla ni akli bala ni jamana saba yi uye la jere badole ke munye wakatuko ko fe ni ministre des affaires étrangères nu la jere keneka uyaira ka foku bina wuli ka jo chaman ke jamana saba yi me seki bolo ka dinyo ma to muna gela mun no ulu betaka gela jamana saba yi ka asegere gela nunu ko abiseka furanga bo o jamana saba yi konna la to muna sigata la ko uyu ka wuli ka joy sabani ngala ko ako ni yen ko injate mena ka laje abu uye onyanyo munge alamsa do no be février kalo kononto okofo na be angwa ministre des affaires étrangères kofo abla jopo aninga ta fra munye Burkina Faso tawka ani munye Guinée Conakry lio o la jere bele mun ko ninke abu safna dira la jere ko ni ka kira sobo ye ka finya kura ko di uma o sabge ayira ka foku be na fédération ko sigi singa ngala ini te dore ambi domna ko bigoy la ini ko ni femu ne abu safna dira sanction muna talime ku segere sanction yi abisika wuli ka boto ko na ni jamana saba bela jele o kam sabani ngala ko ako munye ubo obara muna munye ni wati na munye Addis Abeba abu safna dira ni ministre bele saba no be Burkina ka ta ko fo Mali ane Guinée Conakry ako ni ya jitemina ka laje ma munye Burkina be utaye ode Olivia Uramba abu safna dira ale Burkina be ka ministre des affaires étrangères no Maurice Sanda Kuyate abu safna dira ale Guinée Conakry ka utaye wa antaye cheja no be able job ko fo ndishiba saba ni wati na kube Ethiopie jamana koni ola sabani ngala ko ako ko nunu koni ye baro chairman koni ko oke usabke une maba chairman be abu safna dira ukatali nkona la uno olu sigira ubarula ye marasika sebokoro abatiri unu nyokon chelala sabani ngala ko akoni ya jitemina ka laje ni ministre ba sabai abu safna dira ube wuli ka jori la sanction muna taraku ka jamana sabai ka segere sanction muna ne sare retta no fetushila sanction yimbe sega wuli ka bo uluka jamana kan tukumna wuli ka jobe sina akoku ko tama nkona la ibena e ka foko ministre mumbe no be ministre des affaires étrangères de l'Union africaine abu safna dira uno obena sigi ka baru o fana tameno ko foka boy munye zima wo kaw uluka ministre mum fana be no be affaires étrangères kuna foka ta framuyo commerce ko abu safna dira ku no una
sigi ka baro Abu Safina Jara o fana mana bo ibina ka fɔ ko ni ministre belebele saba in no bɛ Mali Burukina ani Guinée Conakry ta ko fɔ Abu Safina Jara u kɔni min n'a yira k'a fɔ ko siga t'a la an bɛ transition kɔnɔna la tiɲɛ don nka mun ye baara belebele minnu na an y'o boloda Abu Safina Jara k'u ye ɲɛfɔ nin bɛɛ lajɛlen u bɛn'o ɲɛfɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna u ni Mahamadu bɛna baro sigi kɛ ɲɛtaa mun n'o kɛra yiriwa mun n'o kɛra transition in daminɛ fo ka n'a bila bi la transition in saba daminɛ fo ka n'a bila bi la yiriwa mun n'o kɛra ɲɛtaa mun n'o kɛra majɛ fana bɛ yɔrɔ mun na Abu Safina Jara k'u bɛn'o bɛɛ lajɛlen k'o batiri o ɲɛfɔ ninnu ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ se k'an danganiya k'a fɔ ni lajɛrɛ belebele mun n'o bɛna kɛ mun ye Addis Abeba Ethiopie jamana la n'a bɛ Union africaine maaw ka lajɛ fɔ Abu e ko k'a tɛ kɛ sababu ye min ye sanction mun n'a kun talen bɛ ka nin jamana saba in k'a sɛgɛrɛ sanction in bɛ se ka wuli cogo mun na ka bɔ nin jamana saba kan baaraw de bɛ sen na wa wulikajɔw de bɛ sen na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Demba Konte i bonya o b'a la Pidikɛru ka fɔ Demba Konte an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n'i y'o bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ la révélation u ko di la révélation ka kɛ ni u ka bi jumadɔnya bɔli ye février kalo in tilen ta ani 7 san 2023 kosɛbɛ bɔ ko 621 o don i k'a dɔn k'a fɔ an ka Mali kunna o kibaruw i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka kuma o kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ vie de la nation min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ transition e ko don nataw la transition a t'a fɛ ka repousser de min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ prolongation na n'o ye ka dɔ fara a kuntala kan Patriba ale kɔni a ye ɲininkali tɔ min a y'a kɛ n'o ye Prosper ki ye a ko i ka dɔn k'a fɔ transition min ni an bɛ o la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛmanjɔrɔ faga e ko dɔ tɛna fara a kuntala kan sabula i ka dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kɔni kɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ report la n'o ye dɔ ka fara i ka dɔn k'a fɔ transition kuntala kan o kɔni kuma kɛn bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ waati minɛ komi bi kɔlɔlɔw sanfɛ arajosow sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ barokɛyɔrɔw la min bɛ tali kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ jamana kɔnɔden yɛrɛ fana fanba ka hakilina ti dɔ wɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ transition in dɔ bɛ se ka fara a kan cogo min na sabula i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden fanba de bɛ yen olu y'a ye k'a fɔ baara in bɛ ka taa cogo min na i ka dɔn k'a fɔ baara in a taacogo ka ɲi sabula i ka dɔn k'a fɔ maaw bɛ jɔrɔ mun na ni o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya la i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu u kɛn bɛ ka wulikajɔ sɛbɛ kɛ lakana bɛ se ka sabati cogo min na k'o kɔrɔmasiriw ti dɔ wɛrɛ dɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ nin waati labanw na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ maramafɛnkow la ka taa se i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛ a bɛ na sira o sira fɛ a kun bɛ fɛnw k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛn bɛ ka an sɛbɛ labɔ nin waati na kuma in k'a dɔn k'a fɔ olu kɛn bɛ sababu ye min n'i ka dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔden caman ka laɲini ti dɔ wɛrɛ dɛ dɔ bɛ se ka fara i ka dɔn k'a fɔ transition a kuntala kan cogo min na tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ fana bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ politikimaaw ko don koyi e ko olu t'a fɛ ka u kɔ a da nin ko in na sabula i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dɔ fara transition kuntala kan i k'a dɔn k'a fɔ maa dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ politikimaa dɔw bɛ yen olu k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni o ye fɛn ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ ani sariyaw ti taa ni ɲɔgɔn ye o ye fɛn ye k'a dɔn k'a fɔ olu tɛna jɛn ni o ye koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na komi sisan e ko don nataw la gɛlɛya tɛna kɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛna kɛ maa jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ani k'a dɔn k'a fɔ politikimaaw e ko gɛlɛya tɛna kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ dɔ fara n ka min ni o bɛ transition ko kuma nin waati in na k'a bɛna kɛ gɛlɛya ye don nataw la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ni o ye Prosper ki ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga don tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni a kun man kɛnɛ bɛɛ bɔra o kalama Choguel Kukala Mayiga repos forcé a taara o la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga la repos forcé bannen kɔrɔ kɔfɛ e ko i k'a dɔn k'a fɔ Fasiriba ale ko i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga e ko agenda caché o tɛna ye a bolo ko agenda caché o kɔrɔ agenda caché a e hakilina dogolen dɔ b'a la kɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa Fasiriba ka fɔ la n'o ye Prosper ki ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a ka bana a nɔgɔyalen filɛ i ko baara daminɛ nin kura min ni o filɛ nin ye Choguel fɛ Choguel Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ agenda caché bɛ a bolo hakilina dogolen dɔw bɛ Choguel Kukala Mayiga la sabula i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Choguel i k'a dɔn k'a fɔ a hakilina min ni o bɛ a la o de ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition dɔ bɛ se ka fara a kuntala kan cogo min na ni hakilinaw n'a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga la sabula i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ a ka kɔrɔfɔw sinsin min kan o dɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko ni a ma ɲɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko refondation baaraw bɛ kɛ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ ko hali bi ko majɛw bɛ a la koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ waati a bɛ ka jɔya u la maa min n'i k'a dɔn k'a fɔ o bɛ wele ko la bonne gouvernance n'o ye k'a dɔn k'a fɔ faso yɛrɛ a bɛ se ka minɛ to ɲuman na cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko o baara minnu ni olu nun don mɛ i k'a dɔn k'a fɔ Choguel Kukala Mayiga parce que i b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ olu ka hakilina ti dɔ wɛrɛ dɛ dɔ bɛ se ka fara a
kan cogo min na walasa i k'a dɔn k'a fɔ baara minnu ni olu y'o o nu daminɛ baara minnu ni olu nu donna n'o dɔ bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lutte contre la corruption na n'o dɔ bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ terrorisme kɛlɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɛlɛw ninnu ji ma ban o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka kan dɔ ka fara transition kuntala kan walasa i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw bɛ se ka fori cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko o de ye priorité ye o ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka hakilina laɲini fɔlɔ ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ élection ɲuman bɛ se ka dilan cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye min b'a to k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ transition dɔ n'a fara a kuntala kan a seriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ parti politique dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ RPM docteur RPM ani k'a dɔn k'a fɔ Asma CP ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Adema la ani k'a dɔn k'a fɔ parti min ni o cogoya ko yɛlɛma ani Kodemu ninnu ye parti ye minnu ni k'a dɔn k'a fɔ don nataw la e ko ninnu t'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se k'a dɔn k'a fɔ parti min ni o ye docteur Umar Marikoyi seriba yɛrɛ ka fɔ la ko Baru i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ yaala yaala la a sɛbɛnnen bɛ cogo min na a bala u ka Baru to yen sa k'a to yen cogo di Baru maa min tɛ so a fɔra tɔntɔn na tɛ sa tɔntɔn u k'a to yen tɔntɔn yɛrɛ ta ko bɛ se ka nɔgɔya tɛ sa a kana kɛ tɔntɔn u tɛ yafa ou bien ayi ko wulikajɔw bɛ sen na tɔntɔn bɛ na siga t'a la u k'a ta nɔgɔya tɔntɔn bɛ na Prosper Ki a ko i k'a dɔn k'a fɔ parti minnu ni olu kofɔla ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔnjɛbakaw ka dangelen ni o ye Umar Marikoyi e ko ninnu ka hakilina ye dɔ fara n ka ɲɛ de sabula i k'a dɔn k'a fɔ ninnu kɔni ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition na délai min ni o dira ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama n'o ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ chronogramme ni olu bɛɛ lajɛlen dira k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ transition i k'a dɔn k'a fɔ waati min ni a kan ka kuncɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ san 2024 k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ élection ka se ka labɛn wa i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ lakanako la ko i k'a dɔn k'a fɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ o lakanaw ka se ka sabati walasa élection kana kɛ a date kana bɔ a ma min bɛ tali kɛ Prosper Ki la Prosper Ki ko o n'a ta o ta maa kan k'i yɛrɛ ɲininka yali transition in dɔ n'a fara a kuntala kan wa fɛn tɛna fara a kan wa ko ɲininkali tɔ min bɛɛ a bɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i ye lakanako ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko o ma sabati kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ la sɔrɔ ani musakako ko o bɛɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana in kan waati na i k'a dɔn k'a fɔ transition dɔ fara n kan ani dɔ fara n kan baliya ko nka i k'a dɔn k'a fɔ ko don mɛn o mɛn k'a sɛbɛnni tɛ Basiri filɛ an ye min fɔ i k'a dɔn k'a fɔ la révélation kɔnɔ Prosper Ki ale ka sɛbɛn don a b'o presse kojugu de bɛ na ne gwajɔ ye n'o tɛ ni tile binna ka ban suma ba wolola Mose la vie continue an bɛ foli lase Mose ma Mose la vie continue teri don a bɛ Faransi jamana la Abu Sirajanta ma hali bi an bɛ taa la révélation de y'ale bila révélation kelen b'a sama ka gɛrɛnna mun ye Ate Dansogo a kumara a ko mun ye Ashimi Koyita ko jɔn de bɛna Ashimi Koyita k'ale nɔna k'o bila ɲininkali to min sigira mun ye Ate Dansogo a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ni transition kuntala janya Abu Safinɛ Jara ko a tɛ tɛmɛ kalo damadɔni kan i bɛna ye k'a fɔ ko wulikajɔ de bɛ sen na jɔn de bɛna kɛ mun ye jamana faama colonel Ashimi Koyita Abu Safinɛ Jara ko o bɛ se ka ale nɔna bila Abu o cɛbaw la i bɛna ye k'a fɔ ko so bɛ Sudanso fana ko o bɔ olu la koyi siga t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko o Sudansow la i bɛna ye k'a fɔ ko cɛ kumaba dɔ bɛ n'o bɛ Ali Abubakar Jalo n'o ba ale kofɔ Abu Safinɛ Jara ko ale na kɛ mun ye Sudanso dɔ ye koyi Ali Bubakar Jalo n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Abu Safinɛ Jara maa don maa mun n'a ka dɛmɛ kɔni sera sɔrɔsilakaw ma kosɛbɛ wa i bɛna ye k'a fɔ mun ye homme d'affaires belebele o don Abu Safinɛ Jara ni hakili b'a la mun ye masakɛkalata mun n'o kɛra san 2018 Ali Abubakar Jalo de nan'i jɔ mun ye jɔyɔrɔ sabanan na a donni kama sɛbɛnnikɛla ko a ko k'u ye kibaruya caya munumunu kumaw bɛ sen na k'a fɔ ko min ye kabi donni min kama fanga a dafirila Abu maa caman kɔni mɛ Ali Bubakar Jalo a kumakan mɛn koyi ko dankɔrɔba in kɛlen bɛ ka t'i damu ye Dakarikaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara a bɛ ka ko kɔni k'a jate minɛ a ka parti min bɛ n'an k'a ma ADP Maliba Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la k'u bɛ wuli ka jɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara siga t'a la ni homme d'affaires belebele n'o de bɛ Ali Abubakar Jara ko fɔ Ali Abubakar Jalo fulakɛ siga t'a la ko a laban ko a na kɛ Sudanso ye nin ko in na a ko n'o bɔra yen Abu Safinɛ Jara maa mun n'o ni dɔɔni ka gɛrɛ o yɛrɛ bolila o o jɔn ye Usain Bolt o tɛ yan o Usain Bolt maa min tɛ yan o tɔgɔ bɛ aw ka pronostic la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o bɔra mun ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise fulakɛ a ka teli
ibina ka fo ko mun ye docteur Boubou Cissé abu adugulante mashila mume alena anwa critique la ko ni nyonje abu o kata sobo biye kam nani maje baye mun ye docteur Boubou Cissé aleka aklina la sabani ngala ko akwa adugulante mashila ka fo ko mun ye docteur Boubou Cissé do muna fanga abe dafri Nobel la jibura ma fanga ko fo abu safna jira ko sigata la kwa dafri la ka ni docteur Boubou Cissé abu safna jira ko lu de to nyonve sabani ngala ko akudoni mun kama fanga nana dafri docteur Boubou Cissé ka kusoni kaso bela jelente ayi kunda parti munga ode IRD abu ka donné i koramso che ka parti kono akara sababu yeni ko sebe koro nyami ka parti era koni ka fara parti donc ku te nyon kan fo abu safna dira ko docteur Boubou Cissé tala ayo lanyana maya ye IRD o kono sabani ngala ko ako mado ya ira ka fo ko docteur Boubou Cissé ku manga do abada IRD era kono ko sabuke IRD ko ale kuma jere jakulu kono jakulu munanga mako M5RP M5RP du ne kara sababu ye ka laji burama fanga ka dafri laji burama fanga dume dafri doni mngama akala ke ne docteur Boubou Cissé ni laji burama de tobolo to nyamfe c'est vrai akuma do yerde la sabani ngala ko kunta le de wole ko technocrate do alors sabani ngala ko ako munya Usain Bolt bolon ko fa boy abu belebele do fana bini jo anga mako Seydou Mamadou Koulibaly sira angata sabani ngala ko ako komiye Seydou Mamadou Koulibaly ne bela de loka mako sira Mali abu wati dola kuna fondila do rebe lumana nisonja ko to ka famuye Seydou Mamadou Koulibaly ma ko Patrice Talon bon kuna fondila do man nisonja olu ko Patrice Talon olu ta mi famu eta nga ko indo mi famu sabani ngala ko ni mi diri mai bo kuma fo Seydou Mamadou bo sebenike angata Seydou Mamadou Koulibaly abu safna jira ki ma ba ira ka fo Mamadou ko ni fanga ku ka surun kosobe akoni yeni boshi belebele ndate mina ka laje abu safna jira abika barake chake damuna chake damu ma bolo mi domna ko bi chake da en to ko ko bawtike ka babawtike wa abu safna jira dugulante mashila ka fo ko mi Seydou Mamadou Koulibaly sira mali ngani abala abu safna jira ko dona na tawla ko ka jamana famay ali no ya suru ama fen fofo o sika kon tala abu safna jira fena ko agartike ko obe sanfe sabani ngala ko akono boda ibina ka fo ko munya Musa Mara abu safna jira ale dugulante mala Musa Mara la jibura maka premier ministre ko o tewa premier ministre fena ngene munna tara jamana era kuna kabe jamana ka naissance fo kana bla bila abu safna jira munya Musa Mara do akwa doni nga mamu la jibura mai dana ko takada aka Musa Mara kwa ye premier ministre bara ko ke sabani ngala ko akoni akli bala san 2013 kalatala Musa Mara abu safna jira ale voix musoro 1,5 en 2018 13 en 2013 oui 1,5 5 kewe ngama sigila o te clear awo 1,5% kewe ngama sigila keme sarada o keme sarada ma kele awo ma kele ni ate ma fla bo kutubu awo ate ma fla kutubu et donc Musa re docteur do 0,0 quelque chose awo mais candidat était en 2013. Il y avait plus de 24 candidats. C'est bon, on a candidat ni candidat Charlie. Abu Chamambe wasablo ne visio. Abara. No do ba do tika président. Président ko ni kuma te. Oliver wasablo ne visio. Na gelera men shala ka. Ou bien ka ta do soutenir. Allah kera ministre yaw ni directeur ya bado lala ayi no soro. O do de vous présenter. Ou de kan do fara o waringa. Aya bi nyana mo nyino million mi ba to kai kamo président no fere kan ko di yele kosobe sebani ngela ko abu safna jadani aklibe Musa Marala rata muno kara san 2018 Musa Mara ko kon tukura mu ye Cheikh Modbo jara ko abu safna jara ko fena kara sababu ye abu kuma ko asibe ko chara sebani ngela ko akone Musa Mara na le burai chebelebele mi rabbe ni wati na ne jamana en kalifale no alela anga mako baba colonel Hashim Koita angata ngara ay no angata yela dingure angata ne fi ka fon tomadi kana kuma juru jaya baba Hashim Koita baba colonel Hashim Koita afo i twama Hashim Koita abada oti bonda kono bon nyenwe di ça c'est trahison ça c'est la trahison atape ka fo fio connaît to ma trahison awe abana
Sebaningala ko abu kono boray nye baba colonel Assimi Goïta dangoroba mini jo tari Sebaningala ko adugulente mashila ka foko munye Assimi ye gadjiga duman baybi abu safne dira gadjiga munne adira fasodo uma tabarikala Sebaningala ko kabi 1960 abu safne dira kana blame doni mne na foko bi abu safne dira ko munye maka kalata ko labe jamana kono abu safne dira ke ka klaka chio kalata la ko make otike. On n'organise pas une élection et la perdre. Comment ça? Bio au slogan placé non. O tikene. C'est pas que ko. Abu Safna dira no boray. Ko na ke avantage baye. Ako fana boray. Abu avantage belebele mu no be baba colonel Assimi Goïta bolo. O da ti dore. Abu Safna dira akani sankelin doni konala. Aye marama fe munu ni ko nyini. Eleke mine munu no lu nyini na. Aye leru tale munu ni ko dafa. Abu Safna dira munya anwa kalanso yi. No be kalan yoro ko fo. Abu Safna dira aye leru mu tai. Kata la ko ayo bela dile ya time. Abu Safna dira baba Assimi bolon ko fe. Comme ye baba colonel Assimi Goïta abu daga bana forage ayo leru munu ko ta. Abu Safna dira aya bela dile ka time. Abu Safna dira no fana boray. Ibna ka fo comme ye baba colonel Assimi Goïta baba colonel Assimi sarawi. Abu Safna dira do faralo oka. No fana boray. Abu munya nga fentikila ka uye. Ki uni ka juo ko jugo ira nye. Abu Safna dira saraka nye. Abu baba colonel Assimi moral au beau fixe. Baba Assimi, colonel Assimi. Abo? Baba colonel Assimi Goïta. Abo? Oute? Abo? Afora kanyade. Abo? Agba fotini. Atiti meningane. Kosobe. Boy. Kosobe. Agata. Sebaningala koni ya ka fo. Abu Safna dira ko ali no asoro. Munye charte de la transition. Abu Safna dira ko kon mbo kono ka fo ko Assimi ko cheboy. Bamanan na kolo do wa. Kolote nena koti yelema. Ay kolote bibliothèque. Awo. Alors. Mo jino ma sigi ngwe. Jino ma sebe gui. Amman fu yere de sebena sigra ka sebe. O ma o koti yelema. Biya twanya yelema. Ama yelema kan sigi bien. Abu Safna dira campagne battue. Très bien. Sebaningala kon ko. Abu ko na Assimi ngira cheboy. Abu Safna dira ko abna gle kosobe. Politique mo bolo. O sabga me domna ko bi. Abu Safna dira munya faso ere. Jamana kono di. A chamane be mu ga dana be belebele nga. Na kera cheboy. E ko te anga te anga tai. Yoron gle. O ba foto ko tago kele fie kuke. Tago kele. Tago kele anti de turkeo. Ay. Na fana filani an woni ya sama ka bo revelation ale kono ate danzogo ale sebani ke baye ibunya ko bala angata aywa beti kado ka fo ate danzogo an ba le fo ka wale nyumando min be talke kado ka fo le soir de Bamako wula le ta Maimouna Doumbia fa koli ale ka sebeno akui kado ka fo ma min be ni o ye directeur général de la police nationale n'o ye inspecteur général Soumaïla Traoré a ika dɔ k'a fɔ ntɛnɛndon ni o bɛnna février kalo tile 10 ani 3 ma san 2023 in na a ika dɔ k'a fɔ unité fɛn o fɛn ni o bɛ polisi coya la kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔ k'a fɔ commissariat min ni o bɛ Kati a ika dɔ k'a fɔ ani o ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye in sɛbɛn kɔrɔfɔ minnu taara bɔ o kɔnɔ o de ye k'a dɔ k'a fɔ baaraw bɛ se ka jija cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔ k'a fɔ lakana ale bunakun kan i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan carte biométrique nationale sécurisée o baara min fana bɛ sen na a baara a bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général a da sera ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma parce que ka fɔlɔ ni o ye Maimouna Doumbia ye a ko i k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi min n'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko l'insécurité i k'a dɔn k'a fɔ a ɲɔ a sɛbɛ ɲaamɛ insécurité n'i y'a ta k'a lajɛ ko fɛn dɔ min ni a domaine a ka bon kosɛbɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ a dɔw bɛ olu ye banditisme ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ wagabɔninw ye wagabɔninw k'a dɔn k'a fɔ olu fana kɛn bɛ ka yɔrɔ caman fa kuma k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ polisi ka baara fanba bɛn bɛ min ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ jamana kɔnɔdenw k'a dɔn k'a fɔ an ni an bolomaminɛnw bɛ se ka lakana cogo min na a ka ja i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ Bamakɔ duguba kɔnɔ ani k'a dɔn k'a fɔ Kati yɔrɔ minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni polisi a bɛ baara kɛ o yɔrɔw la polisi kan k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na lakana a bɛ sabati cogo min na o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ walasa lakana ka sabati i k'a dɔn k'a fɔ a baara tɛ taa sɛbɛnfura kɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛnfura de bɛ kɛ sababu ye maaw bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ a bɛ se ka dɔn cogo min na o kuma ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye Soumaïla Traoré k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général de la police nationale i k'a dɔn k'a fɔ a ka ani Katikaw ka ɲɔgɔn ye in senfɛ n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ commissariat la Kati i k'a dɔn k'a fɔ a ye encouragement
n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ka ni kura o ka se ka fiyɛ polisi la cogo min na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ moyen la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ baarakɛminɛn fana bɛ se ka di polisiw ma cogo min na a ye k'a dɔn k'a fɔ a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma walasa k'a dɔn k'a fɔ polisiw ka baara dabɔ mɛ min kama ni o ye lakana ye o bɛ se ka sabati cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ inspecteur général la a y'i da se kɔrɔfɔ min fana ma o de ye k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko carte biométrique national sécurisé ale baaraw bɛ sen nɔ kuma ye k'a dɔn k'a fɔ a baaraw bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ polisiso fana a bɛ ka kɛ olu kɔnɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya damadɔ bɛ k'a dɔn k'a fɔ a baara in kɔnɔ sabula i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ n'a fɔ formation majɛ dɔɔnin bɛ u la min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ papier min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni o bɛ wele ko fiche d'enrôlement n y'a dɔn k'a fɔ o ye sɛbɛnfura ye maaw co a bɛ sɛbɛnfura minnu kɔnɔ a bɛ n'a fɔ o fana o majɛ walima olu ka jɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen mansin minnu yɛrɛ bɛ u bolo ni olu bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ni tɔgɔw bɛ sɛbɛn ni o mansinw ye i k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la olu mansinw batiri ko i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ problème ye o de kɛ bɛ sababu ye n'i y'olu ta k'o lajɛ ninnu fara faralen ɲɔgɔn kan o bɛ ka kɛ sababu ka baara in k'a sɛbɛn sumaya nka o n'a ta o ta min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ inspecteur général la a ye foli ni tanu ta i ka dɔn k'a fɔ ka nin baarakɛlaw k'u sɛgɛrɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ a y'a yira u la k'a fɔ k'u ka wuli ka jɔ k'a sabati koyi sabula i ka dɔn k'a fɔ n'i ye bamakɔ ta k'a lajɛ ani katimaraw ta k'a lajɛ min n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko délinquance et la criminalité n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bandi ani ni gɛlɛya baaraw la olu sɛbɛn ɲɔ ɲaamɛ kosɛbɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko sɛbɛnfura bɔ mɛ ka di maaw ma o kuma bɛɛ lajɛlen bugunnatigɛ bɛ dɔn min ye maa ɲuman ye min tɛ maa ɲuman ye i ka dɔn k'a fɔ ko bugunnatigɛ k'o bi dɔn koyi kuma i ka dɔn k'a fɔ inspecteur général Soumaïla Traoré ka ti commissariat la i ka dɔn k'a fɔ a ye wele da u ye koyi k'a fɔ ko u k'u jija u bɛ baara min na sabula i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye cɛfini ta kaban n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye fini ta k'a fɔ ko e bɛ kɛ lakana i bɛ o sabati i ka i jija o baaraw la wa i ka dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya la e yɛrɛ man ka sɔn o siraw fɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ namaraw ni bandiyaw a n'a ɲɔgɔnnaw wɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ ko finitigi man ka sɔn fiyewu i ka taa o siraw fɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ inspecteur général Soumaïla Traoré a ko i ka dɔn k'a fɔ a bɛ o ɲini i ka dɔn k'a fɔ fini tabaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ polisiw minnu ni olu yɛrɛ bɛ katimara kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye sɛbɛn i ka dɔn k'a fɔ a ye kangari caman da u ye sabula i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko les plus hautes autorités n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sanfɛmaaw ye n'o y'an ka faamabaw ye Asimi Goïta ka taa bila sokɛliw la olu ka hamina ti dɔ wɛrɛ dɛ min n'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ wele refondation jamana i ka dɔn k'a fɔ a tɛ se ka dilan kura ye n'a y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya walima i ka dɔn k'a fɔ sonyannimisɛnninw ani banditisme n'olu ɲɔ ɲɛna n'olu ma furakɛ i ka dɔn k'a fɔ hali bi i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jadi walew la k'olu de bɛ san sɔrɔ u se fɛ siga t'a la a filɛ an ye min bɔ i ka dɔn k'a fɔ le soir de Bamako Maïmouna Diarra Dumiya Fakoli Abule Sphinx ne bɛ n bolo don bɛ bɔ n'a ye mun ye Batoma Sisoko musow ka Batoma ani ka fara AD kan nin y'olu ka fasiri ye Abu hali bi kuma kɛlen bɛ carte d'identité nationale biométrique kan Abu Safinɛ Jara mun ɲini hakili b'a la jamana marabagaw kɔni bɔra ka communiqué ka bɔ ka bin communiqué min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko maaninfinw kɔni ko malidenw kɔni k'u ti ka taa nin baara ka taa a kɛ baara mun n'a bɛ tali kɛ carte d'identité nationale biométrique la Abu Safinɛ Jara ko mobilisation fanga ko o ka dɔgɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye jamana marabagaw yan'u ka nin communiqué ka bɔ ka bi u kun ka fasodenw k'u ɲininka kosɛbɛ k'o sababu kɛ mun ye nin carte biométrique nationale Abu Safinɛ Jara a ko kɛlen bɛ bi makan goyako ye Abu Safinɛ Jara sigida caman na mun ye fasoden caman kɔni ko a kɛlen bɛ ka degun ta ni k'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o de bɛ Batoma Sisoko ani ka taa fara AD kan ka bɔ mun ye le Sphinx kɔnɔ Abu y'a yira k'a fɔ ko n'i taara commissaire de police du 3e arrondissement na Abu Safinɛ Jara 3e arrondissement o kɔnɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko u ye seereya dɔ kɔni k'o sɔrɔ ye maa mun do o y'a yira k'a fɔ ko i bɛ na kabi sɔgɔmada 5 heures du matin Abu Safinɛ Jara ko sɔɔni k'u bɛ bɔ ka na f'i ɲɛna ko maa dafara ko maa 30 ko a fɔra ko k'o de ta ko mun ye maa ɲɛmaaw ye ko a maa 30 de ta ko o seereyara olu ɲɛna mun ye 3e arrondissement yɛrɛ o kɔnɔna u la wa ko o tigilamɔgɔ Abu Safinɛ Jara ko y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko mun ye jumaw fɛ ko baara kɔni ko o ti kɛ o bɔra la dɛ a bɔra la pewu samedi ni dimanche farala kan olu bɛɛ ma fara kan bɛɛ kun ye baara ka teliya o sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye nin ye agent yɛrɛ kɔni de ye nin kuma fɔ koyi k'a yira k'a fɔ ko mun ye sanfɛmɔgɔw bɛ maa 30 de fɔ olu ɲɛna ne ko maa 30 ko kuma in fɔra jɔn ye di ko maa 30 ka maa 30 dɔrɔn ta par jour wa o bi ban u ka sabali sa alors
Sabaningela ko ako ma do yaira ka fo kabi fajiri kuruta Abu Sab na jara 5 du matin olu be wuli ka tu jo ka haranka amine Abu Sab na jara ko soni ku be na fuina ka fo komi kota ko ni ko udafara sabaningela ko ako ni boramu ye 3e moron semaine kono Abu Sab na jara ko ngan shela ngata da kurufina Abu ko ni duna kurufina ko inkana fena kelembe business daga bana business ye Abu Sab na jara fe muna kelembe ga mau kamana kuruta sabaningela ko ako kurufina ta Abu Sab na jara be ni ka fo komi affairisme clientélisme Abu Sab na jara ko lu nyonya lu kosobe munyo kurufina konale sabaningela ko ako ma dobe aleka ku kosobe nga Abu Sab na jara ale kelema kata photocopy bele ta Abu kano sigi munye kurufina konai Abu Sab na jara munye photocopy obe kartini no photocopy de ke sabaningela ko ale fena bedroma mungon soroka bla du fala sabaningela ko ako nga fe munye kamana gayin koina kartini na photocopy obe ke nga Abu Sab na jara afora bele dile ina ni ka kartini na minena abe klaka sigi madi ko munye photocopy ke kunye fe anjumane Abu Sab na jara ko ka fo malduya aywa abe photocopy ke afda kana cheka dair meni chiasa ay o koni chena o kana cheka dair ni ay mais photocopy ke kun bon o koni ti dore o ni photocopy kera peut-être que abel alaje barakele kana cheka mo no potoma chai sabol sa kana cheka mo ngo cheza no barata jamani ngono mo ma koni mun damne ka doni zoro la abna ka asenya ngami la abata usendo la bofana mina da choka sabalisa alors munye potoma jiwe muso ka potoma abu na dira ayira ka fo ni marché ngira jate mina ka laje abu war mun obuga fo ni marché na be carte d'identité nationale biométrique marché ko fo ka beti jo sefo war milliard bi saba ani shekin kana bla milliard bi nani nyona la muso ka potoma ka bol le sfangi kono abu Sab na dira ayira ka fo ko no damine no manye abu Sab na dira o labantu ko o nyeni ko o begeleya ko sabu ke munye ni carte d'identité nationale biométrique abu Sab na dira ko ngira damina ni ya jite ka laje asugu bulon dontugo Abu Sab na jira fo kana blame dom na kombi Abu Sab na jira ba don ka fo ko muye maje belebele ko obi ye bara ko ni ukono sabaningala ko ni ayira ka fo angon me dom na kombi jamana mara bako ko ni mbora ka communiquer mun ka shele ka ayira ka fo ko muye mobilisation ko o kasuma Abu Sab na jira ku ka fo so don ku nyini ka de kuma mamunu ngapola na fon blani anya sama ka bol sphinx ko na la batoma shugo ani ade ole sabaninga bayi bunya obala barkala Abu namu ame feren dabali ke kata munu sugu kono kan Abu Sab na jara ame senkura kana kuma so kono radio nura femi bi kono to ani nani to mi muru duru ame la selike ka bojela ko ci kunyumani ale wore dala wole sira 76 33 43 03 muye zigiri fuseni jire belebele ame fulita nin ka sarada ka nyeshi ama Abu ko ajire ko ani ke kanuna den woti bolo ka karka do ngata bedi kero ka fo men bolo do bende pana me boni aye ko anga ta kenyeba mi metal ke ka do ka fo kenyeba kaula ulu be dibila ka do ka fo abe kalo kelembo bi mi metal ke ka do ka fo jere jekulu do ulu be kenyeba kaw twala no twa ku ka do ka fo kenyeba akurango ka do ka fo sirabami ni obeteme kenyeba no twa ku ka do ka fo RN24 ka do ka fo kunungo kera daga ba wuli sabule ka do ka fo dugudon ulu bora ka sira ka tege ko matita mati do bo Allahu akbar bedi kadu ka fo Dawuda Sangare ale ka fola aki kadu ka fo ka damne chefferie la no ye dugutigila kawye ka ta se association ma e kadu ka fo société civile munu ni olu be kenyeba ka ta se kadu ka fo demesen jekulu ma nunu vara menywanga tondo kono mi ni kadu ka fo otwa ko mouvement kenyeba kurango kadu ka fo kunungo alamisa no bena février kalo kletan ani woroma nunu ye communiqué de presse do boko bi na fo ni ka do di mi be talke kadu ka fo l'incapacité de la société privée kama ni kado ka fo ni société privée mi ni kado ka fo kenyeba kurango blame olu ka boloka na twa ko kado ka fo kama kado ka fo nunu ya yira u ka pma usebe ka fo ko kado ka fo ni société privée mi ni aflen ni kwa desale me kado ka fo ka kenyeba kurango kado ka fo ka asigi singa sabula kado ka fo jema dongoro kurantike abe kenyeba wa kado ka fo kalo kelen banyango flen ni mi metal ke kado ka fo ni zerkli bay moula
k'a dɔn k'a fɔ dibi la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'i ye jɛrɛjɛkulu in ta k'a lajɛ i ka dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu in fanba bɛɛ lajɛlen ko denmisɛnnin do koyi min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin denmisɛnninjɛkulu la ninnu kɔni ka wulikajɔ kun ti dɔ wɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu fara mɛ ɲɔgɔn ka jɛrɛjɛkulu la min n'i ka dɔn k'a fɔ o cogoya ko mouvement Keɲeba kuranko i k'a dɔn k'a fɔ ninnu k'a dɔn k'a fɔ u ka kunnafoni ti dɔ wɛrɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ k'a dɔn k'a fɔ nin jɛrɛjɛkulu min filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ société kuma la i k'a dɔn k'a fɔ société kama ko ninnu ka i k'a dɔn k'a fɔ u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ olu ka dugu la sabula i k'a dɔn k'a fɔ u dɛsɛlen bɛ ka électricité n'o bɛ tali kɛ kuranko la ka a don Keɲeba o tuma i k'a dɔn k'a fɔ u ka laɲini ti dɔ wɛrɛ nin waati na u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ EDMSA i k'a dɔn k'a fɔ u ka don olu ka dugu la ten sa sabula i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a yira u ka kɔrɔfɔw sɛbɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Keɲeba la Keɲeba i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ Kayi mara kɔnɔ Kayi mara n'i ye a cercle ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ a cercle fɛn o fɛn min bɛ tali kɛ EDM na k'olu bɛɛ yen nɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ Keɲeba dɔrɔn de ye cercle ye min n'i k'a dɔn k'a fɔ EDM ma se yen fɔlɔ parce que i b'a ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ mouvement ninnu y'a yira k'a fɔ ko Amadère i k'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛnenw na kabini san 2008 Amadère i k'a dɔn k'a fɔ o de tun bɛ courant ta k'a suruntu Keɲebakaw kan i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na olu de nana i k'a dɔn k'a fɔ relais n'o o ye ka i k'a dɔn k'a fɔ ka ko bila Kama ale ka bolo kan société Kama i k'a dɔn k'a fɔ ko san 2009 ka taa se 2010 ma i k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu kɔni i k'a dɔn k'a fɔ Keɲeba kuranko nana bila u ka bolo kan waati min na kuranko nana bila u ka bolo kan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ unité la ko u ye dɔ fara a kan sabula i k'a dɔn k'a fɔ 220 francs i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ 44 ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye unité u ye a yɛlɛ ka s'o ma k'o si ma a can sabula i k'a dɔn k'a fɔ dugumaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko o si tɛ a tiɲɛ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni nana ka na yira k'a fɔ u ka groupe électrogène o de nana tiɲɛ waati dɔ la waati min na i k'a dɔn k'a fɔ groupe électrogène tiɲɛna o kɛra sababu ye min ni gɛlɛya nana dɔn kosɛbɛ dɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu ye laɲini kɛ ka damakasi sɛbɛnw ka olu don société dɔ la n'o bɛ tali kɛ société minière dɔ la n'o tɔgɔ ko Somilo SA Somilo SA i k'a dɔn k'a fɔ olu nana ka na groupe électrogène dɔ di u ma u nan'o di i k'a dɔn k'a fɔ société Kama ma société Kama o kɛra sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ électricité u ka a cɛri i k'a dɔn k'a fɔ dugu kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ o n'a ta o ta 44 u bɔra o la ka yɛlɛ ka taa fɔ 50 la unité i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra fɛn ye min ni a cayalen bɛ Keɲebakaw bolo nka o yɛrɛ ma kɛ a cannen ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabini o groupe électrogène fana canna fɔ bi ka se bi ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ courant a ma mɛnɛ i k'a dɔn k'a fɔ Keɲeba o tuma i k'a dɔn k'a fɔ Keɲebakaw kɔni wulila u k'i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin société in ta k'a lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ unité 50 o tɛ a can 600 i k'a dɔn k'a fɔ maa bɛɛ lajɛlen bi o sara courant bɛ maa o maa ka du kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bi 100 ye k'o sara i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye facture wari ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen yɛlɛ minnu bɛ mana i k'a dɔn k'a fɔ carré kɔnɔ ni an k'o ma ko éclairage public maa bɛɛ lajɛlen bi 100 sara i k'a dɔn k'a fɔ ka taa o nasiraw fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen de kɛ bɛ sababu ye min b'a to k'a fɔ ko Keɲebakaw dimina sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin si tɛ a can nka i k'a dɔn k'a fɔ kalo kelen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Keɲebakaw la u bɛ dibi la o tuma i k'a dɔn k'a fɔ Keɲebakaw kɔni ko min bɛ tali kɛ olu ka dɛsɛ la olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ olu ka sini de bɛ u bolo o tuma i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnw ka taa se dugudenw ma i k'a dɔn k'a fɔ ka taa se association ma ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'a fɔ ka sira k'a tigɛ wa sira tigɛlen kɔfɛ u ka laɲini ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin société privée na olu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka Keɲeba bila koyi sabula i k'a dɔn k'a fɔ u dɛsɛlen bɛ Keɲebakaw kɔrɔ kuranko la u mago bɛ min na bi o de ti dɔwɛrɛ dɛ o ye EDMSA ka na i cogo Keɲeba walasa i k'a dɔn k'a fɔ Keɲebakaw bɛ bɔ dibi la cogo min na parce que filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sankare ale ka sɛbɛn Abu indépendant Dawuda Sankare filakɛ an bɛ foli k'u lase a ma ne bɛ n bolo n b'a kari ka don nouvelle horizon n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de Mahamani Ture Mahamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko nɛgɛ o ka boli nɛgɛ kan Abu e ko anw ta laban tɛna kɛ kɔɲɔmuso ye bali dilan da o ye wa Abu Safinɛ Jara pièce de rechange olu kɔni nana don min n'an ka jamana kɔnɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nɛgɛ ko a bɛ boli nɛgɛ kan Abu Safinɛ Jara terrain yɛrɛ bɛ boli araye mun kan ko o bɛna kɛ ko in na gɛlɛya belebele sɛbɛnnikɛla ko a ko an kɔni bɛ don min na ko bi nɛgɛ o ka boli nɛgɛ kan a terrain ka gosi ka ye fo ka taa bila fo Kulukoro Abu Safinɛ Jara kulekan ko o ka bɔ an bɛ don min na ko bi ko a kuma kɔrɔfɔ kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ cayalen don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a ko ni hakili b'a la san juillet 2022 o kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye terrain kɔni ko a bɔra Bamakɔ ka i kunda mun ye Kaye kan sɛbɛnnikɛla ko a ko nka an bɛ don min na ko bi o donni kama k'o kɛra nisɔndiyaba ko ye sɛbɛnnikɛla ko o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn kura minnu nana fara ko kan k'o tɔ kɛ nisɔndiyaba ko ye mun ye pièce de rechange ye
ye nali mun kɛ k'o fana kɛra nisɔndiyaba ko ye malidenw ɲɛna k'a yira k'a fɔ ko mun ye nɛgɛ kɔni ko a bɛna boli nɛgɛ kan nka sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ko fɛn mun dɔw bɛna kɛ baara in gɛlɛya ye kosɛbɛ Abu Safinɛ Jara o ti dɔwɛrɛ ye mun ye terrain yɛrɛ a kan ka boli araye mun kan Abu Safinɛ Jara ko gɛlɛya belebele ko o bɛna ye o la kɛrɛnkɛrɛnna mun ye faaba yɛrɛ kɔnɔna la n'o bɛ Bamako ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka terrain ko a ko kɛlen bɛ kabako dan ye Abu Safinɛ Jara mun ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na Abu i bɛna ye k'a fɔ ko kuma kura ko de bɛ fɔ anw ye terrain ko la a ko a bɛ ɲini kana san caman kɔni Abu o bɔ o ko in kɔni ko o daminɛna sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko mun ye bɔnbɔn kalamani o de bɛ don malidenw da kɔnɔ terrain ko la sɛbɛnnikɛla ko a ko ni hakili b'a la mun ye fanga mun n'o dafirila n'a bɛ Lajiburama fanga ko fɔ a waati mun na fanga a bɛ IBK a b'ale bolo i bɛna ye k'a fɔ ko IBK premier ministre dɔ bɛ yen Abu Safinɛ Jara a donni kama ale kɔni y'a yira k'a fɔ ka taa fo Sud-Africains fɛ yen Abu Safinɛ Jara ka taa don mun ye terrain kɔnɔ a yira k'a fɔ ko mun ye Mali ko an bɛna terrain 3 k'o sɔrɔ terrain mun ko na a bɛna bɔ mun ye Afrique du Sud Abu Safinɛ Jara a donni kama mun ye k'a daminɛ Bamako ka taa bila Kayi Abu Safinɛ Jara ka tɛmɛ Kita fɛ bɛɛ lajɛlen u nisɔndiyara o sababu ko mun ye terrain a kule ka na bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko san damadɔ o fɔ kɔfɛ Abu fo sisan mun ye terrain kule kan ko a ma bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye cheminot yɛrɛ n'o bɛ terrain baarakɛlaw ko fɔ Abu Safinɛ Jara waati tɛmɛnenw na olu ye muruti yɛrɛ fari kɔni k'o bolo da walasa mun ye nɛgɛ a bɛ se ka boli nɛgɛ kan cogo min na a sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu b'o bɛ ka fanga mara bi n'o bɛ transition marabagaw ko fɔ a ko ni hakili b'a la mun ye san 2022 n'o bɛ salon ko fɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko siga t'a la k'o ti ban abada ka sɔrɔ nɛgɛ ko a ma boli nɛgɛ kan siga t'a la mun ye san 2023 an b'o daminɛ u la wa mun ye pièce de rechange Abu Safinɛ Jara ko o nana a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye kibaruya duman ye nka fɛn mun Abu Safinɛ Jara n'o bɛna kɛ baara in gɛlɛyayɔrɔ ye n'o bɛna kɛ sababu ye ka nɛgɛ ka boli nɛgɛ kan k'a baara k'a sɛbɛkɔrɔ sumaya Abu Safinɛ Jara o ti dɔwɛrɛ ye mun ye araye minnu u dalen bɛ ni terrain bɛ bolo a kan Abu Safinɛ Jara ko o bɛna kɛ baara in gɛlɛya belebele sɛbɛnnikɛla ko a ko o gɛlɛya belebele ko o bɛna kɛ Bamako faaba yɛrɛ kɔnɔ k'o sababu kɛ n'i sɛlɛ n'i taara Korofina k'a daminɛ Korofina ka taa Bugusu fo Titibugu Abu Safinɛ Jara o araye ko bɛ cogo min na o dugulen tɛ maa si la a ko n'o bɔra yen n'an taara mun ye Bugasɔnbugu la Abu Safinɛ Jara n'o bɛ commune 1 ko fɔ ani ka taa bila mun ye institut économique urbain n'o bɛ IER ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko mun ye dugukolo yɛrɛ kɔni ye araye dun k'a ban pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko olu ni bɛɛ lajɛlen ko gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko n'o de bɛ nin waati na Mamadu Ture ko fɔ Abu Safinɛ Jara a kɔni y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye a bɛ san caman bɔ i bɛna ye k'a fɔ ko welekan kɔni ko o bilala jamana marabagaw fɛ maa minnu kɛlen bɛ ka t'u ka so k'a jɔ araye yɛrɛ kɛrɛfɛla la Abu Safinɛ Jara k'u bɛ se ka yɔrɔ in k'a bila cogo min na o sababu kɛ ko mun ye terrain boli sira ko o don nka o n'a ta bɛɛ maa si ma kala kɔni don i ɲina ka bɛɛ kɔrɔfɔ in ma sɛbɛnnikɛla ko an kɔni bɛ don min na ko bi ne wuli ka jɔ n'o ma kɛ joona ne cɛsiri ko o ma kɛ joona an k'a fɔ ko mun ye pièce de rechange nana Abu Safinɛ Jara nɛgɛ yɛrɛ k'a bɛ se ka boli nɛgɛ kan cogo di ka sɔrɔ ni araye yɛrɛ kɔni tɛ yen Abu Safinɛ Jara k'o bɛ kɛ baara gɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o y'a sɔrɔ mun ye coup essai fɔlɔ ko an y'o kɛ juillet 2022 kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ka terrain bɔ Bamako yan ka taa Kasikan bɔ fo Kayi o kɔni kɛra nka an bɛ don min na ko bi Abu Safinɛ Jara mun ye Mamadu Ture ka fɔ la a ko n'i ko i bɛ terrain kɔni k'a bɔ Bamako bi ka taa n'a ye Kulikoro Abu Safinɛ Jara ko kataba 4 dan don wa a bɛ kɛ kataba 4 ye kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛ b'a tɔgɔ de Mamadu Ture i bonya o b'a la Mamadu Ture ka don a fɔ an bɛ a fo waati a bɛ indépendant gɛrɛna indépendant gɛrɛna an ka nin fara kan an ka taa dɔrɔn Abu mun ye indépendant ye n'an y'an bolo don an bɛ bɔ n'ale ye mun ye prison centrale de Bamako n'o ko fɔra a bɛ Bamako kura kaso bonba Abu o ko fɔ Abu Safinɛ Jara ko nin ye kasoden dɔ kɔni ye e ko a ma duuru don fiɲɛ na wa waati mun na a bɛ bɔ tribunal la k'i kunda Abu Safinɛ Jara mun ye kasobon yɛrɛ kan o waati de la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye belebele ye k'a ye duuru k'o sɛbɛkɔrɔ don fiɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye arabadon dɔ bɛnna février kalo tile 15 ma maa kɔfɔlen tɔgɔ de Bubakar Jim n tɔma ye nin gɛlɛya mun ye Bubakar Jim ye Abu Safinɛ Jara ko siga t'a la ko a tilala maaw la koyi maaw la mun ye kasoboma yɛrɛ kɔni ko a dala ye waati mun na a bɛ bɔ mun ye tribunal la na a bɛna bila mun ye kasobon kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ko waati la ko mun ye Bubakar Jim k'a kɔni ye duuru k'a don fiɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Bubakar Jim ye Abu Safinɛ Jara a kun wele kun ye fɛn jumɛn ye mun ye tribunal la o de ti dɔwɛrɛ ko mun ye escroquerie abus de confiance Abu Safinɛ Jara ninnu bɛɛ lajɛlen de ye jalaki ye jalaki minnu na a talen bɛ ka Bubakar Jim kɔni ka a sɛgɛrɛ nka mun ye arabadon Abu Safinɛ Jara février kalo tile 15 Bubakar Jim bɔ tribunal la k'a ka taa segin ka taa kasobon na Abu Safinɛ Jara k'a ye duuru k'o don fiɲɛ la kasoboma yɛrɛ da la ye o bɛ se ka kɛ cogo di ayiwa n'a jɛra a na se kɛlen filɛ dɛ n k'a kɛlen filɛ ayi o bɛ tɛgɛ d'a kan
a bɛ kɛ a bɛ bibi na tɛgɛ bɛ d'a kan hali kasigi yɛrɛ t'u bolo tɛgɛ d'a kan o dakadila i ka boli ye kosɛbɛ i tɛ waati a sera waati sera awɔ